reprend avec Mansa Solo. Mansa Solo. Abdou Handan ini sogoma. Ikakenewa. Bon, me Allah tando. Ini sogoma. Ba. Donc on est muso ko folie. An sogoma. Ah. Muso ka folie. Côté. Ah ngoma malia ko nga ko choba fo salam alaikum. Ini bara ini cha. Salam alaikum arabu. Ko iba fo so salam alaikum ni islamé. Ou iba fo ini bara ini cha. Voilà, mais ko an sogoma. Ko ini sogoma ini se ko muso folie do. Ah, muso ko ne muso ka lamne ni. Ah. Comme tu dis. Me Allah tando. Bon ne ko ni ba fo ini wati. Ba. Parce que mo ma la me wati ta kelen. Mo chama ma la me. Do bi shula do bi tlela do bi fajila an ko ni bi tlede la. O jena tabulo. Donc ni ne ko aw ni wati. Abi bembe ma. Ni ko ani clé. Abi ben fana munu be clé gana. Mo bi shula do atu mo. O luka folie menawo. Ni bi kla ka fotuguni. Ko an shu. Munu be shula. Lu fana bu yera sura kono. Ni ko an sogoma. Munu be sogoma da filala. Lu bu yera sura kono. Odo. Ayo. Bamano ko ko ani sogoma ibo korodo. Ko anga kenyo somogo. Ani sogoma korode. An kenyo somogo. Ko ni ame an clé. Ko si nyonga anga clé nyonga. Ko ni ame an shu. Ko anga nyonga sutura. Dori ko ni ma ko foli koro. Shu ko ne sutura. E clé dum. Ko anga clé nyonga. Ama clé nyonga ke. Parce que nyebi nyonga na ni ko bi golo ni nyebi law. Nyebi la de. Ay wote ko bon sigila. Nan kera somogo ye. Ayan clé. Ay nyonga sutura ko suki bija. Ma odo able. Ko bebi no ya wala. Ko bi no ya. Fem bebe sutura kono. Na nyonga sutura. Beba do karsa abe fe jogodi ko besugo donne no nga besugo fo de mai. Sigato la. Voilà. Donc odo do me nyonga sutura no ya bana. Aywa. Ko ni ame chef na. O ko ni kamana ko ni kamana ngani ba fo che. Ko de che. Che woni. Na fori ma chera ka dai ku. Ko che kamana gan fe. Ko wori ke ma ba fo o wele che. Na glere ba fo che de. Wa. Able. Ko muso ko ika munyiso. Ko bamara mo togo da gaza. Ko togo be na korodo ande bu black gaza na. Na ma black gaza na me na ma nyefo de anta fam. Fa ka nyefo de. Ko imaye ko juru ibodo. Juru. E kata fanta ne bolo. Na ka juru tay fe. Bamana ko re be juru horan juru de kanna parce que ni ma sarandi nyet se ke flante ko nyongo kumbe jamana. Do ku ye folo e. Donc i yere siri. Go ku ye folo e. E siandu. Juru yere beta e fam be shwe na sisa. Kuma be juru tali no. Ay ni yanga juru tay ma sara. Na nyongo yere mina ko ni. Ablay. Na nyongo yere na fo ti wala. Jamana warti ka shwe wa. Ablay. No, jamana. Jamana halala na nyeni ma. Ole ha jamana tata kele. Ablay ko ka juguna be. O yere de ka juguna be. Ni ne ga war juruta. Mo kele ne yo. Me ka jamana be ga warta mo be ga hage bila ba ta ibta do kaso. Ima famu. De gulendo. Inna na mbaraka soranga so. Horanya ne gundola. Ko ngi sudra ka jurudola. Ibna sara. Sankelen san fle masara. Na nyongo yibi kumbride. Abe sara sable. Non yibi kumbride. Ka kumbri muna. Horanya. Juruta de la. Able ai. Ai. Kana buza. Ko fento la dable. Ki kumbri wa. Ai te kumbri me kungor taire ba fi able che. Nyongo afi go masara me masoro flo de. Ai able. Obe Obe horan kayu. O esen horan. O kayu. Afamuna. Donc ça dambe bana. Dambe u bana. Ablay o mande. Ay ni dambe bana o mande. Donc akani. Ay dambe adobe. D'accord. Abe dobe anga do fara kalbi. Abinya soro. Aywa tabarakallah. Aywa bismillah. Mba. Nam. Ablay. Ami do nyumena. Di arabay. Anga fo anga kalo fo. Anga fo to. Na ya fo to ko benemo. Kunu ma famude. Ne tunda do ni timin ko de la. Entara ko antara ko la ko. Ka to bamana ki pa ki film ko la ntumo famu. Ik mo famu. Voilà. D'accord, bi auto ka kle tan ko non tan. Samba flani mugana flable. Namu. Amada ni républicain. Ale ko di. Ale kumara ka kenengena ma famu ye anga ministre no wa ko Ablay Job. Ale kumbe kuma la sigla itoma. Mu Nations Unies. Ale ka kenen sans Ablay. Ale kuna yara ka fo ko akela balna ko muy abolo kayira ka fo muy kerengere la ma fo muy talike Nations Unies ma ku temena malika laɲini kɛrɛfɛ ina fɔ ko fɛmakɛ ka sɔrɔ ko mali ko laɲini kɛ kayira ka fɔ muy bimbe ka kan muy Faransi ale fɛ waati laban kɔnɔna la ko nka ko dama do a kuma na kɛnɛ sanfɛ ko kɛra olu bolo muy balina ko ye Ablay Ameto muy républicain kɔnɔ
yɛrɛla k'a fɔ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɔ nin waati laban min na kɔni ka ɲɛsin fɔ mun ye sɛnɛko ta fanfɛla la mun kɛra san 2021 ka na san 2022 o kɔnɔna la jɛkulu min sigilen bɛ n'o ye Front Populaire Lutte contre la Vie Chère labɛn olu kɔni ye laɲini kɛ ko walasa ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ enquête ka kɛ maa minnu bɛ nin ko in jukɔrɔ walasa mun ye gɛlɛya minnu bɛ ka don nin waati na dunko fɛn sabatiliw la k'olu ka ɲini ko ka ɲangi tubarikali l'indépendant ale ko di indépendant ale ko kuma kɔni cayara kosɛbɛ ni waati laban ninnu kɔnɔna la ka ɲɛsin mun ye Mali ale tun bɛ bɔli laban min na mun ye Nations Unies ka kumaw la walasa ka se ka sɛbɛnfuraw bɔ k'a jira k'a fɔ ko Mali ko bin b'a la ka kɛ Mali kan mun ye kunnafoni b'a la ka di mun ye bamaci wale kɛbaaw ma mun ye Faransi jamana o fɛ ko nka ko kuma kɔni tɛmɛna a kɛrɛfɛ nka mun ye tubabu fana ka kuma lasela ale fana jaabili kɛ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Nicolas Rivière a ko Mali bɛ ka kuma minnu fɔ ko tiɲɛ tɛ a kuma na k'a fɔ ko olu ye kunnafoni ni fɛnw di ka ɲɛsin mun ye bamaci wale kɛbaaw ma ka maramafɛn ni fɛnw ta ka d'u ma ko tiɲɛ tɛ a kuma na bilen an b'a fɔ min ye an ka sariya sunba baara minnu sigira sen kan nin waati laban na bilen yɛrɛ la k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la mun ye maa minnu bɛ baara la k'olu na u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ k'a fɔ nin so hakɛya de bɛ n bolo nin mobili hakɛya bɛ n bolo nin wari hakɛya de bɛ n bolo bilen dɔ bɛ lebu le dɛ ko n ko den bɛna lebu dɛ lebu t'a la mun b'i bolo i b'o de fɔ ko bɛɛ nata o sira fɛ ka se k'o ɲɛfɔ bilen Allahu akbar ne jumɛn le sɔrɔ yan i sɔrɔ don faso ka fasiri ale kumara an b'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Amérique olu ka sous-secrétaire général ale kɔni tun bɛ taamana min ye Bamakɔ yan nɔ ale bisimilala an ka colonel Abdulaye Mayiga n'ale ye premier ministre par intérim ye a bisimilala ale fɛ kunungo o baaraw kɛra nka ka bisimilali la o kumana min ye politique ko kuma kan kosɛbɛ ale ni lakanako la nka ni bisimilali in kɔnɔna la an b'a fɔ min ye ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka finitigilakaw ma n'o ye Sadio Kamara ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan nka mun bɛ tali kɛ secrétaire général d'état américaine ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma a bila k'u bɛ baara min na ko baara belebeleba b'u bolo ko nka k'u ye belebele fana kɛ k'a dalen b'a la k'a fɔ k'u na baara kɛ fana walasa kalafili nataw u ye layidu ta ka waati minnu fɔ ko n'a waati sera ko a na kɛ a waati kɔnɔna la ko Amérique kɔni ko a tɛna to kɔ ko dɛmɛ mana bɔ fan o fan n'u kan ka Mali dɛmɛ k'u na u jɔyɔrɔ la walasa ka se ka Mali dɛmɛ a bɛ se ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ cogoya minnu na an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔnɔna la k'o siratigɛw la mun ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ma sigi a bolo ma ten a bila mun ye Sikaso maraw kɔfɛ mun ye Kulukoro mara kɔnɔna la a bila a kɔni ye ambulance di olu ma ka kɛ ni mun ye an b'a fɔ mun ye Kati Fana Banamba Nara Welesebugu Kangaba Kulukoro mara kɔnɔna la donc ambulance mun dira ma ambulance n'a kɔnɔminɛnw fana don a bila n'an k'a ma ko ambulance médicalisée donc o dira mun ye ni sigida kofɔlen ninnu ma walasa an bɛ kalo min kɔnɔna la i n'a fɔ jamanakuntigi ka laɲini ye mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na k'o siratigɛw de la ɲɔgɔn dɛmɛ kalo min kɔnɔna la donc ambulance taara ka di ni dugu kofɔlen ma Sikasokaw olu tɛmɛnen kɔfɛ. Le soir de Bamako ale ko di soir de Bamako a bila ale kumana Ivoirien ka finitigila ka 46 mun minɛnen don u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko teliyala koyi k'ale bɛna a ka parti maaw ci ka na mun ye colonel Assimi Goïta ka na se k'ale kumaɲɔgɔnya walasa ni finitigilaka ninnu minɛni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya minnu na a bila an bɛ to ko kɔnɔna la sa yɛrɛ la k'a fɔ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ Mohamed Alidou Atayer ale ye welelen kɔfɛ hakili a bila ko nin ko in ko n'i y'a jateminɛ k'a ka weleli na ko balinako foyi t'a la koyi ko balinako t'a la Ablaye Diop ale ka kumalasigi la mun ye ONU ka baaraw kɔnɔna la bila a yira k'a fɔ mun ye ko Mali ale tun ye laɲini kɛ waati jan tɛmɛn'o mun ye Conseil de sécurité fɛ walasa ka taa ni papier
papier minnu b'a yira k'a fɔ ko waati laban ninnu tɛmɛnen kɔnɔna la mun ye Faransi mara kɔnɔna la donc k'olu kɔni ye min ye maramafɛn k'o di mun ye banbacikɛ walima ma ka kunnafoni d'u ma a bila ko bilara kɛrɛfɛ k'u kɔni dalen b'a la k'a fɔ ko waati nataw la k'u na sigi ka fɔ kɛ ka kuma ka bɛn a la k'olu kɔni bɛ u ka taabolo mun kan ko preuve de b'u bolo k'a yira k'a fɔ ko Faransi dalilu b'u bolo k'a fɔ ko Faransi k'ale tun bɛ ka banbaci wale kɛbaaw ko ka se k'olu dɛmɛ a bila jiko gɛlɛya ale ni kuranko gɛlɛya o kɛra sababu ye jema maaw olu kɔni wulila k'u jɔ a bila ka se ka sira yɛrɛ tigɛ koyi Bamako ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ a bila k'u dimi k'u ye parce que k'u tɛ ka ji sɔrɔ u tɛ ka kuran sɔrɔ k'u wulila ka sira tigɛ an bɛ taa mun ye Gawo mara la kɛrɛnkɛrɛnya la a yirala k'a fɔ mun ye kɛlɛkɛla maa 8 a bila olu kɔni tanyana ka n'a fɔ mun ye banbaci wale kɛbaaw ka baara dɔ ye o kɛra mun ye poste bɛ kɛrɛnkɛrɛn an b'a fɔ wabariya fanfɛla la olu tanyana o yɔrɔ la a bila k'u kun ye maa 8 bɔɲɔgɔnko ye fo y'u bɔnɛw ni na Sud Hebdo ale kumara ko an ka sariyasunba baara minnu tun b'a la ka kɛ waati laban minnu kɔnɔna la n'u taara a gafe ta ka di an ka jamanakuntigi ma n'o ye Colonel Asimi Goyita a bila k'a ko kɔnɔna la k'a yiralen don k'a fɔ ko minisiriw olu ka jɔyɔrɔ k'a bɛna kɛ minisiri 29 ye nka sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ko mun na minisiri 29 olu de kan ka sugandi ko jamana in bɛ taabolo min na ko Mali tɛ se minisiri 29 ko Mali tɛ se o kɔrɔ donc k'u ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a ko kɔnɔna la walasa u bɛ se ka dɔ bɔ a la cogoya min na minisiri 29 a bila k'a ko ka ca kosɛbɛ jɛkulu min sigilen bɛ walasa ka se ka an ka sirako ka se k'o bila sen kan nin waati laban ninnu kɔnɔna la n'o ye sira dilanni a n'a kɔlɔsili ye donc a bila nin waati laban ninnu na ko ni maa minnu bɛ yen n'u m'u ka baara kɛ ka ɲɛ a bila ko min ye baara minnu dir'u ma contrat dir'u ma ka kɛ ni waati min a bila k'u ka contrat ko k'u bɛna dankari a contrat la k'a ko bɛɛ lajɛlen k'a ban pewu. Ayiwa le canard déchaîné tɔnkɔnɔ sen karilen diminen tɔn kɔnɔ ale ko mun ye an ka faamaw olu kɔni ye cɛ dɔw minɛ an b'a fɔ ni kun ye maaba ye maa mun n'a kun gɛrɛlen don kosɛbɛ mun ye banbaci wale kɛbaa la n'o ye Amadu Kufa k'a ka commandant dɔ yɛrɛ don a bila ko tɛgɛ kɛra ale kan nin waati laban in na a bila an ka sɛnɛko minisiri a bila sɛbɛnni kɛra ka ɲɛsin ale ma nin waati in na ko sefa wari miliyari 2 a n'a kun kanfɛ a bila k'o tununnen don han miliyari 2 bɛ se ka tunu wa miliyari 2 n'a kun kanfɛ a bɛ tunu k'a tununnen don hali bi canard déchaîné la ko ka Guinée olu kɛlen don ka ŋaniya min ta k'a fɔ k'u bɛna tubabuw ta ka n'u bila u ka lakana kama Mali ni Guinée frontière a bila ko nin yɛlɛko ye dɛ l'indicateur du renouveau an b'a salon n'ale ye ale ko institut géographie du Mali a bila olu kɔni ye sɛbɛn bɔ k'a ci u ka ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ k'u bɛna baara bila tile 3 baara bila k'u bɛn'o kɛ nka segukaw olu ka sanfɛ kalanso min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u y'u ka karamɔgɔ minnu bɛ ɲinini k'a bila olu kɔni ye baarabila kɛ koyi ko wa k'u ma don kofɔlen fɔ a la u b'a ta waati min na sinon ko kɔni k'u ye baara kɔni bila pewu a bila ko Bamakɔ yan an b'a fɔ min ye Bamakɔ Segu ani Kajolo nin ye banbaci an b'a fɔ binganikɛla dɔw ye minnu kɔni tarakira an b'a fɔ min ye Sɛbɛnnikɔrɔ commissaire o fɛ o kama sɔrɔ ko kun bɛ an ka butigi Dakarlaw kun don a bila ko dankari kɛr'u la. Kulibali Sulemani Abdulaye an jite an y'a bila kuni yɔrɔ min na n ba ta an y'a bila Manasa de kan o tɛ yan ni hakili b'a la Manasa Daɲɔgɔn hakili b'a la n ko ale de ye première femme qui est devenue président de la cour i m'a fɔ ko cour suprême ayi n ko cour constitutionnelle mais elle a été aussi le procureur général de la cour suprême première femme procureur de la Cour suprême, première femme, présidente de la Cour constitutionnelle. Ok? Il y a aussi une femme qui a été nommée comme étant la première femme préfet du Mali. Première femme préfet. Préfet. Madame Maïga, Khadija Maïga, préfet de Bla. Madame Maïga? Khadija Maïga. Khadija Maïga. C'est la première femme qui est devenue préfet au Mali et c'était à Bla. Bla. Première femme candidate aux élections présidentielles du Mali, Djondo. Muso folo Moussona, Kambo. Madame Sidibé, Aminata Diallo de Kati.
première femme générale de l'armée du Mali au Konibolo. Général Kani Diabaté. Hein? Diabaté. Kani Diabaté. Kani Diabaté. 2010. Abla Nsoma Erado. Aïsomado. Bado. Diabaté Ani Koulibaly. D'accord. E m'a fa ko bla préfet ko join a jamu mi. Maïga. Maïga. O bla ka ya. Aïe. Maba. Jamana Mali te ya. Ni ne Mali jaay. Mali jaado. Aïwa. La première femme à devenir avocate et ministre de la justice du Mali. Etodo. Maître Fatoumata dit Fantasilla. Maître Fatoumata dit Fantasilla. Oui. Yeah. Fatoumata ouais à Togo, mais moi va wele Fantala. Dit Fantasilla. Fatoumata Silla dedans. Fatoumata bana. Bakari ko musodo. Fatoumata Silla, mais ma chita Fatoumata beba fo Fantasilla. Ouais, bon, abete ou. Mo bo donner au Togo de quoi. Do ko Fatim. Donc Fanta, Bakari ko akoro musodo, Bakari côté. Ko bo sugu nyongo fe. Ka akoro musodo. Bakari le côté. Ouais, comment sigilendo. Première femme journaliste du Mali. Ablay. Première femme journaliste. A Togo be ortem une rédaction Togo la dala. Nenu ortem do ni neta kuma do. Madame Aïssata Sissi. Aïssata Sissi. Est-ce que ma studio do Togo dala? Ne de c'est vrai. Studio do Togo dala no ala. Première femme médecin au Mali. Médecin. Médecin militaire ou bien médecin? Médecin tout court, civil. Sorti de l'école de médecine du Mali. Première promotion. Madame Carvalho Henriette Kouyaté, la femme de Seydou Badian Kouyaté. Seydou Badian Frouzo. Elle est des médecins Mousso Folo. Folo. Maligono. La première femme bachelière, Baxoro. Baxoro. En 1946. 1946. O y'a sɔrɔ bac bɛ kɛ. A bɛ kɛ. A y'a sɔrɔ a bɛ kɛ Afrique occidentale française la. Bac Mali tɛ dɛ. Soudan. Voilà, a tɔgɔ ye Madame Sira Diop Sakliba. Madame Sira Diop. Asa Sakliba ka maa dɔn. Non bon, maintenant, la première femme chauffeur de taxi interville. Bamako Kulukoro Bamako. Ko ɲinɛ n'a tɔ de kɔ sinon n ye reportage caman y'a kan fana. N ye reportage caman y'a kan. Madame Françoise Frivos dite Bébé. C'est la première femme chauffeur interville, c'est-à-dire qu'à Dougou Fladou trajet Bamako Kulukoro bɛɛ b'a dɔn. N'a jaw yɛrɛ ye. Alors wari caman yɛrɛ sanfɛ u ye fɛn caman k'a kan. Bon, comme waati sera bi an b'a jɔ yan. An b'a jɔ yan. Sini o sini kɛnɛ n bɛ se ka dɔ fɔ ye tuguni. Inshallah. Parce que an mɛnna an bɛ cɛ fɔ an ka muso fɔ sisan. O de ka ɲi. A tɛ wa. Olu ye an balimamusow don. An baw don. An musow don. An dɔgɔmusow don. An denw fana don. An denw fana don. An gundo fɔlɔ. An gundo fɔ ɲɔgɔn fana don. Tuma dɔ la fana u b'an lakasi. An dusu kasi o tɛ wa. Jite. Kanbɛ.